Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Amunu sɔgɔn bɛ buna adamadenya ani yiriwa radio so HDFM na ni waati na a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kana na dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma farafina kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba ta ko fɔlɔ baaraw kurunbɔ kɛrila an fɛ yan an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen nɔ projet min ni o kɔni sigira waasa ka se ka nakɔ ka se ka a taabolo kɔni yɛlɛma waasa sifinnakaw bɛ se ka baaraw sɔrɔ cogoya min na an na kuma o projet kurunbɔ kɛrili kan ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tabarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na farafina kunnafonidilaw olu ka ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba ta ko fɔlɔ n'an k'o ma ko forum panafricain des médias a baaraw kurunbɔ karila an fɛ yan Bamakɔ yan nɔ ka bɛn min ye araba juin kalo tile 3 san 2026 tile 4 kɔnɔna na kunnafonidilaw minnu nana ka bɔ farafina jamanaw kɔni kɔnɔna na ka fara Mali taw kan ani min ye ɲininikɛlabaw ani kunnafonidiko dɔnbaganaw ninnu bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakili jagabaw kɛ fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan waasa ka se ka farafina ale kunnafonidi taabolo kɔni yɛlɛma min ye an kana dulon maa wɛrɛw la an yɛrɛw ka se ka an ka kunnafonidi cogoyaw ka se ka o labɛn an yɛrɛ ye fɛn min ye o ye babuse min ta o ti dɔwɛrɛ ye k'an dabiri file kelen na ni k'a fiyɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka ɲɛda kura k'o di farafina ale kunnafonidi kɔni taabolo kɔni na fɛn min ye nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na a yira k'a fɔ min ye u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ tile 4 kɔni kɔnɔna na ka se ka maaw kalan kunnafonidi ale kɛcogo ɲuman kɔni na waasa farafina kɔnɔna na kunnafoni ka se ka kɛ sababuya ye ni ka se ka an ka gun kɔni bɔ nɔgɔ la a baara dayɛlɛ kɛnɛ kɔni ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo minisiri min ni ale ka baaraw kɔni ɲɛsin bɛ fɛn min ye premier ministre jɔyɔrɔ kɔni ma ni o ye général de division Ablaye Maiga ye k'a fara ale kan min ye kunnafonidilaw olu ka ɲɛmaaya so ni o ye maison de la presse ye o maa ɲɛma ni o ye Banjugu Dantɛ ye o fana kun bɛ yen nɔ fɔ ka taa se Salifu Sanɔgɔ ma ni ale kɔni ye a ko labɛn jɛkulu maa ɲɛma ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye dantigɛlu kɔni kɛ ni ka kunnafonidila minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na fara Mali taw kan ka u bisimila ni ka jira k'a fɔ nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in a na kɛ sababuya ye ni ka taabolo kɔni yɛlɛma kunnafonidi cogoyaw la farafina kɔnɔna na. An bɛ taa Sikasokaw fɛ yen nɔ projet kura kɔni kurunbɔ karila min bɛna taabolo kɔni yɛlɛma nakɔ sɛnɛ ale kɔni cogoyaw la waasa ka se ka na ni fɛɛrɛ kuraw ye min bɛ se ka baara kɔni di musow ani sifinnakaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma fɛn min ye ni fɛɛrɛ kura in o bɛ tali kɛ ka se ka hakili jagabaw kɔni kɛ waasa fɛn min ye projet min ni a kuntala ye kalo 6 bɔɲɔgɔnko ye a ka se ka nafa kɔni ɲɛ maaw kɔni ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nafolomugu min ni o kɔni donna projet in na o ye sɛfɛwari miliyɔn 31 bɔɲɔgɔnko ye min baaraw kɔni kurunbɔ karili kɛra Sikasokaw kɔni fɛ yen nɔ u ka marabolo maa ɲɛmaw ka taa fara dɛmɛba jɛkulu kɔni kan ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ in kan. Fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min ni olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka an ka kalanko ka se ka o kɔni kɔkɔrɔma don marabolo kɔni kɔnɔna na fɛn min ye u bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka lakɔkɔli kɔni kɛ waasa u bɛ wulikajɔ min na a ka se ka nafa ɲɛ jɛkulu ninnu bɛ tali kɛ Save the Children ani nanzarala keleyatɔn Union Européenne ka taa se min ye baɲumankɛ tɔn KAEB fo ka taa se AMSES ani Cordiad ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin sigi kɔni kɛ k'a daminɛ mɛ kalo tile 19 ni k'a kuncɛ a tile 21 san 2026 a kɛ kun de ye ka se ka fɛɛrɛw kɔni sigi an ka jamana kɔni kɔnɔ min bɛ kɛ sababuya ye ekɔli karamɔgɔw olu ka se ka kalan kɛ ekɔlidenw kɔni kunna min bɛ u kɔni su ka kɛ sigida ale kɔni tangali kan waasa donna nataw la o kalandenw u ka se ka u kuwatisi kɔni da waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔw la. Wulikajɔ belebeleba bɛ senna Segu ale marabolo la waasa ka se ka bange kɔlɔsi ka se ka o kɔni jidi min baaraw nun donna kabini avril kalo tile 29 a bɛ senna fo ka taa se juin kalo ale kɔni laban ma san 2026 Segu ale kɔni marabolo kɔni kɔnɔna na min baaraw kɔni bɛ ka kɛ ni INFP Mali olu kɔni ka kɔkɔrɔma do ye fɛn min ye Segu ale dɔgɔtɔrɔso 39 bɔɲɔgɔnko a kɔni baara in bɛna ɲɛsin olu de kɔni ma laɲini ye min ye ka se ka musolaka minnu si b'a daminɛ fɛn
fɛn min ye san 15 ka taa bila san 49 na o maa ba 32 bɔɲɔgɔn ko u bɛ fɛ ka baara in kɔni ɲɛsi olu de kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ a sigida maaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o kɔni bɛ taa min ye maa ba 650 bɔɲɔgɔn ko kɔni na fɛn min ye wulikajɔw kɔni kɛlen kɔfɛ min ye Segu marabolo dɔgɔtɔrɔ ɲɛma ale kɔni ni o ye Dr Benzakour Issa ye a kɔni a y'a jira k'a fɔ ko baara waaɲɛ ka ɲi bari sabu fura minnu kɔni dilen don u ma a bɛ se ka min ye maa kofɔta ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni labɔ ko fɛn min ye nin ye fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min don n'a nataw la a bɛna nɔba kɔni bɔ Segu ale marabolo la nin baara in b'a la ka kɛ ni an ka jamana kɛnɛyaso minisiriso ONASER fo ka taa se dɛmɛbaajɛkulu minnu ye Nations Unies Mali olu kɔni ka tɔnjɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ONU ninnu bɛɛ lajɛlen de fanga faralen don ɲɔgɔn kan ka se ka nin projet in baara kɛ. Tɔnjɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka dun ka fa ka se ka o sabati u bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka u ka san lajɛ belebeleba kɔni kɛ min kɔni kɔnɔna na baarakɛlenw u y'olu fɛsɛfɛsɛ baara nataw ka jɛ ka o kɔni bolo da u ka nin sigi kɔni senfɛ min ye jɛkulu minnu ni olu kɔni bɛ kɛnyɛrɛye jɛkuluw ye an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni sigira ka se ka min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka laɲini ye kelen o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka u fanga kɔni fara ɲɔgɔn kan kɔngɔ ani minɔgɔ bɛ maa minnu na jamana kɔnɔ ka se ka olu kɔni kokɔrɔma don fɛn min ye o de la u ye hakilina fɔlɔfɔlɔw kɛ ka se k'a ye gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na ani min ye dɔ farala maa minnu ka dɛmɛ kan ka se ka dɔ bɔ olu ta la waasa bɛɛ lajɛlen ka se ka dɛmɛ in kɔni sɔrɔ ni ka se ka u nafa o de la fɛn min ye nin tɔnjɛkulu ni a ɲɛminɛbere kɔni bɛ FAO kɔni bolo ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni jɛra ni ka se ka a jira k'a fɔ fɛn min ye nin wulikajɔba in u ka se ka fara ɲɔgɔn kan waasa maa minnu mako bɛ dɛmɛ la jamana in kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka se ka u ka dɛmɛw kɔni sɔrɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin wulikajɔ in kɔni kɔnɔna na u ye a jira k'a fɔ k'u bɛna fara an ka jamana minisiriso kan min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don dun ka fa sabatili ma ni ka se ka gɛlɛya minnu bɛ jamana ale dun ka fa sabatili la ka se ka a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen nɔ. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Sudankaw fɛ yen nɔ fɛn min ye a yera k'a fɔ Sudan bɛ lahala min na min ye buna adamadenw olu kɔni ka lahalaw ko a ka gɛlɛn fɛn min ye maa 20,000 bɔɲɔgɔn ko bɛ yen nɔ minnu kɔni kɔngɔ ani minɔgɔ jugu bɛ maa minnu na fɛn min ka sababuya kɛ kɛlɛ jugu kɔni ye min gɛlɛ don ka maa caman kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka taa yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Darfur ani min ye Kordofan ko o yɔrɔ la maaw kɔni bɛ lahala cɛjugu la ko kɔngɔ ni kundalen don a yɔrɔmaw kan. An bɛ taa Somali ale jamana na min ye bunadamadenya dɛmɛ jɛkulu kɔni ye tantan gosi k'a jira k'a fɔ min ye ko dɔ kɔni b'a la ka fara min ye kɔngɔ ani minɔgɔ kan Somali jamana kan ko maa 6,000,000 bɔɲɔgɔnko bɛ yen minnu kɔni bɛ kɔngɔ ni minɔgɔ la nin waati in na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnnin ka maa 1,000,000 n'a kun kan fɛn ko olu de kɔni bɛ baloko juguya la diɲɛ tɔnba Nations Unies ale ka cakobondaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ma kɛ ka dɛmɛ ta teliyala ni k'a ɲɛsin ni maa kofɔtaw ma don n'a nataw la u ka lahalaw ko a bɛna gɛlɛya. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ jamana minnu na an bɛ waati min na ko sisan fɛn min ye ko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ ka se ka taa dɛmɛ di maaninfinw kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Gaza kɔni ye o de la bunadamadenya dɛmɛ jɛkulu kɔni ye a jira k'a fɔ min ye lakanabaliya ko o kɔni ɲɔɲɛnen don ani fana musakantanya k'a fara o bɛɛ lajɛlen kɔni kan ko ni fɛɛrɛ kɔni ma kɛ ka magwɛn ta ka jamanaden kan nabilalenw sɛgɛrɛ ni o ye sibiliw ye ko min ye don n'a nataw la ko gɛlɛyaba de bɛna maaw sɔrɔ. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bidonya in na bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a y'aw sɔgɔlen to an na ni Alahu taala sɔnna ma a tɛna fɔ a jiw kɔ a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Zoze Tera ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.